lajabagaw an ka foli be aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kanubaga fɛn o fɛn sɔgɔlen aw na ni sanga kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ kan Oni ce aw danaya la renouveau télé sukantili la foli ni wale ɲuman dɔn ko bila ka taa di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 19 ye studio Bamindaw kɔnɔna la kanubagaw sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni caman kɔni bɛ an bolo kɔrɔ ka se ka a lase aw ma fɛn bɛ tali kɛ bi la o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni o ye kunnafoniya minnu bɛ an bolo kɔrɔ an b'o lase kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu ka bite chômé an bɛ u fana fo sabula olu kɔni y'u ka cakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban an bɛ an lamɛnbaga jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo radio renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye ka fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata octobre kalo tile 19 renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan yani an ka don an ka kunnafoniyaw kɔnɔna la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ mawuludu seliw la olu kɔni laɲɛnamayara an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ sura o la an bɛ dugawu don kɛ bato minnu kɛra sura wajulu minnu kɛra ala ka kɛ bilasiralikan ye dugawu minnu kɛra ala ka dugawu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen minɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka segin k'a fɔ ko ala ka an nafa an kuntigi kisi ani nɛɛmaba ye Mahamadu k'ala ka nafa ni a barika ye sabula ka da kan ale ka bangeli sanyɛlɛma o de bɛ ka laɲɛnamaya ni wagati laban ninnu kɔnɔna na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ kanubagaw a ye aw bisimila anw ka dibila baara kɛbagaw an bɛ u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sɔɔni an bɛna don kunnafoniya olu kɔnɔna la Amadu El Konare ne barokɛ ɲɔgɔn don ko baroja ye baro ɲɔgɔn tigɛ ye ale fɛnɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira a bɛna don kibaru olu kɔnɔna la Amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tumota a bɛ cogo di an bɛ Ala tanu i ɲɛw bilennen don dɛ o ye an ka laada ye an y'o fɔ min ye maa tɔw bɛ suna sɔrɔ cogo min na an t'a sɔrɔ ten kosɛbɛ a ma sɔrɔ ni sufɛ baaraw cogoya ni wulili lɛrɛ waati o dafarada bɛ ani maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ a ka di bɛɛ dugu ka jɛ k'a sɔrɔ ɲɛkisɛ jɛlen don pa nka bɛɛ n'i ka baara tagabolo de don i ka baara cogoya mana bɛn cogoya min ma i b'o minɛ o cogo an y'o fɔ n ko ni maa min ka baara bɛnna misiri wele ma soli ka wuli kɛra i ma wajibi siga fosi t'a la an bɛna don kibaruyaw kɔnɔ sɔɔni d'accord yana ka don kibaruyaw kɔnɔ ma fi ma k'i bonne fête amin sabula ka da kan kuntigi kisi ni nɛɛmaba ye ale ka bangeli sanyɛlɛmaw an bɛ o wagatiw kɔnɔna na baara caman kɛra a la a ka laɲɛnamaya o ye kosɛbɛ min ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a ye k'a fɔ wajuli kɛnɛw sigira kabini wula yan fan fɛ i tun b'a jateminɛ kɛnɛbani minnu bɛ sigidaw kɔnɔ a daminɛ ntolantan kɛnɛw ka se yɔrɔ sahalenbaw ma bɛɛ y'i ta sɛmɛnciya laadala karamɔgɔba fɛn o fɛn bɛ ani karamɔgɔ mankan mun bɛ bɛɛ lajɛlen ni seko don bɛɛ y'i jeniyɔrɔ fin surɔ i k'a dɔn fo ka se dugu cɛ ma an bɛ dugawu dɔw de kɛ dugawu fɛn kɛra ni ala ko ta tɛ ala k'u bɛɛ minɛ k'a kɛ hɛrɛ ani lafiya da ye an ma walasa maaw yɛrɛ yɛlɛma bɛ se ka don maaw fana ka cogow la kosɛbɛ ala ka o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ka kanubaga jamakulu ladɔnniya ka fɔ fɛn bɛ tali kɛ wagati boloda cogo la ni o ye météo ye o tɛna yira u la bi ka sababuya kɛ bi chômeli no Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka kɛɲɛ ni o ye météo maaw olu tɛ baara kɛ bi ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye Amadu bɛ sira d'i ma tabarikala se ka tɛmɛ ni kibaruyaw ye o diyara n ye an bɛ bɛɛ fo maliden ma hakɛ min bɛ bi n'u bɛ maa miliyɔn caman bɔ dugu jɛ o jɛ caman kɔni bɛ to baarayɔrɔ ta nata ni kunnafoniw filɛli nata ni ɲɔgɔn cɛ munumunu saliw bɛ kɛ caman fana bɛ olu b'u to u ka bolifɛnw yɛrɛ sanfɛ u bɛ renouveau ka sɔgɔma don kibaruw lamɛn a bɛɛ kun ye u bɛ kibaruya teliman minnu sɔrɔ a la teliya la walasa ka tile yɛrɛ taa fa dɔn u y'a jateminɛ k'a fɔ a bɛ u dɛmɛ i k'a dɔn siraw kana na a b'u dɛmɛ tile yɛrɛ taa cogo yɛrɛ la k'a dɔn mun bɛ jamana kɔnɔ waati dɔw la bɛɛ n'i ka baara don su yɛrɛ fɛ maa dɔw fana ka sɔrɔ bɛ mun na o ye ka kibaruya lankolonw filifili walima ka maa burujakanw filifili nka ka ca ala fɛ renouveau télé sanfɛ walima radio n'i sera k'i sigi ma jɔ kibaruyaw fɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman k'a di aw ma o de bɛ maa caman ma kunbanna o kama maa caman m'u sɔgɔ i k'a dɔn renouveau n'a ka radio partenaires la walasa ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ an bɛ dugawu dɔw kɛ hali bi ala k'an n'u mɛn ɲɔgɔn bolo an yɛrɛ se ye min mun ye ala k'an tɛmɛ ka mɛn o la
o baaraw sabatili la bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma a ye aw bisimila an kuntigi Mahamadu kisi nɛɛma b'a kan ale tɔgɔ la bi sɔgɔmada in na an b'an cogo ko n'ale to a barikama ye ka duwawu ɲini ale fɛ hali bi n'a ka bi an mun ye alakira mantonw ye a taa se diinɛ jɛkulu wɛrɛ ma ala ka bɛɛ lajɛlen sɔ garisigɛ ɲuman ni hakili la ani ka bɛɛ ni kelenya o sabati an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ denbayaw la k'o sabati dugu kɔnɔ k'o sabati marabolow la ani k'o sabati faaba ani jamana yɛrɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de b'a kɛ sababu ye ni bɛɛ yɛrɛ bi sinsin Mali fantan ani 4 o bɛɛ lajɛlen fɛ min se ye min ye o k'o kɛ waasa jamana in bɛ se ka basigi ani lakana o ɲɛ sɔrɔ cogo min na minnu bɛ n'olu garisigɛ donna forobacaw ni jamana yɛrɛ ka yɔrɔbaw la baarali la u ka u janto foroba nafolo la k'a dɔn k'a fɔ nafolo mun be n'u b'a kunna jamana ka nafolo de don an bɛɛ kelen-kelen ta don hali fanda min b'a ka sɛnɛkɛ buguda la ale ka nafolo don sabula ale bɛ lɛnpo minnu sara olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ jamana ka musakaba dɔw ye n'a fɔra maa kelen ka t'i dagoe o la ka o dun k'i sigi foyi ti bɔ a rɔ walima ka tila ka don dakabana mobili baw kɔnɔ ka tila k'o mobili kelen boli ka t'o cu ji rɔ k'o kɛ o fandanw ka fanda mun yɛrɛ bɛ ni i y'a san olu co a la nafolo la nin bɛɛ ye i k'a dɔ damatɛmɛ walew ye minnu yɛrɛ la ala hinɛli an a ka gɛlɛn kosɛbɛ nka min ye k'a dɔn hali bi ka bilasirali kɛ maaw k'u cogo dɔn k'a dɔn bi bɛɛ sini yɛrɛ fana bɛɛ a y'aw bisimila bi kibaruyaw la belebelebaw bɛna tali kɛ mawuludi ale yɛrɛ don fɔlɔ ɲɛnamayali baaraw an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na ɲɛnamayana cogo di jamana in kɔnɔ mawuludi yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye an bɛna ɲɛfɔli k'o kan bi sisadani nɔ ni don kibaruw dayɛlɛla ka bɔ yen fana min ye ɲɔnɔkaw fɛ yen wulikajɔ dɔw sabatira sabula yenkaw yɛrɛ b'a fɛ sa yɛlɛma ka don u ka cogow la an bɛna kuma olu fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ka bɔ o bɛɛ lajɛlen la kibaruyaw bɛ taa n'an ye Kucala bi ka bɔ Kucala ka kuma CEDEAO fana kunkan kɔrɔfɔw kan ninnu bɛɛ ye kibaruyaw ye an bɛna an da don minnu na an ka min ye fasiri jamajɛrɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a daminɛ juma dɔw la ka bila bi la kibaruyaba minnu salo la an bɛna olu fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma ladiriya kɔnɔna la a ye aw bisimila ninnu de bɛna walawala sisan dannen nɔ min bɛ tali kɛ an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a kan ale kɔni bange to ala don o bɛ kɛ tasibila ani k'a dɔ duwawu don ni ala yɛrɛ weleli tɔgɔ dumanali don ye kama ale mana se min ye alisilamɛ diinɛ maa caman bɛ yen minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan bolo da ka se ka ala yɛrɛ tɔgɔ a n'a dugulenkanw sɛbɛkɔrɔ fɔ o kama min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna na laada la a bɛ kɛ cogoya min na ni ɲinanta in fana bolodara o cogo kelen na kabi kunungo i tun bɛ jateminɛ kɛ an ka dugu kɔnɔna la minnu se ye misi ye olu bi jɛ k'o fa minnu yɛrɛ se ye saga ye hali minnu se ka taa sogo yɛrɛ san bɛɛ lajɛlen y'i jeniyɔrɔ fin i seko ni damayira la u ka denbayaw kɔnɔ walasa k'a jira hali du kɛ cogo la ko bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka fara fitiriyanfan kan ni munumuna yɔrɔ o yɔrɔ i tun b'a ye dɛbɛw ni sɛziw olu kɔni lasagonnen don ɲɔgɔn kan kɛnɛbanu kan na a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min ko fɔ o ye k'a daminɛ su surɔfana dun kuma na fɔ ka taa se su araba kojow ma ka ala yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ latanu ni ka maana i k'a dɔn awa k'u ka nisɔndiyaw jira ka kɛ ni an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a kan ale ka bangeli don san kunbɛn baaraw ye kɔni baaraw sabatira ten surɔ jateminɛ tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ kɛnyɛrɛ arajo minnu bɛ a n'a telew n'olu b'u sɔgɔ kɛnɛw la o jateminɛw tun bɛ kɛ k'a ye fana maa caman bɔra u ka sigidaw la yɔrɔ jan fara yɔrɔ surun kan ka u dalen bɛ karamɔgɔ min na walima u ka kuntilenna ni diinɛ taabolo bolofara ni karamɔgɔ minnu ta ye kelen ye ka se ka olu ka kɛnɛw masegɛrɛ kosɛbɛ mana ko fɔ i bɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ kɛnɛ sa haliw minɛ k'a daminɛ min ye 26 mars ka se stade Modibo Keita ani an ka dugu yɛrɛ kɔnɔ dolantɛrɛ manga minnu bɛ ani du dondaw la kɛnɛbanu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'i bila i fila ni dɛbɛ la ka ala tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ maana ka bɛɛ ni kelenya kumaw fɔ ani ka se ka fayidaw yɛrɛ fana kumaw fɔ nin bɛɛ lajɛlen jateminɛw kɛra surɔ an ka jamana faaba ani Mali marabolo caman na k'a daminɛ Kayi Kidal ka taa Kulikoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou marabolo kura fɛn o fɛn bɛ ka fara kɔrɔlen kan ni ɲɛnamayali baaraw kɛra yen nɔ an bɛ dugawu kɛ
bato minnu kɛra suru a bɛɛ lajɛlen ka kɛ bato ye minnu bɛ hinɛ ani makari yɛrɛ bɔ ala fan fɛ ka ɲɛsin an bɛɛ kelen kelen ma ani ka ɲɛsin an ka gaw an ka dugu ani an ka jamanaw ma mawuludi ma caman b'a fɔ mawuludi yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye a kɔni mana se min b'a kɔrɔ lakika dɔn ani minnu y'a kɔrɔ mɛn karamɔgɔw la bɛɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ a sen fɛ nka a yɛrɛ kun ye mun ye a nana cogo di ani a kɛ a yɛrɛ ɲɛnamaya kun ye fɛn jumɛn ye walasa ka kibaruya sɔrɔ la Usman Sagara ale ye kuma di wajulikɛla in bɛ n'o ye Shekinɛ Jawara ye ale bɛ ɲɛfɔli dɔw k'an ye an ka lamɛn. Ala kɛra ka bangeli sallallahu alaihi wasallam diɲɛ kɔnɔ a kɛra lafiya ye diɲɛ ye barsana ala ko kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ako Muhammadu ne mi ci foyi kama fi ka kɛ hinɛ ye danfɛnw kan ala kɛra bɛna diɲɛ na wagati min na sallallahu alaihi wasallam wa so diɲɛ bɛ dibi jugu la ala kɛra nana sallallahu alaihi wasallam kana olu de baliye ka bɔ ye parce que ala kɛra yɛrɛ ko sallallahu alaihi wasallam ako bu istu li utammima makarimal akhlaq ne nana kana jugubaw de dafa maintenant sisan muna mawludu bɛ kɛ mawludu kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka reconnaissance kɛ ala kɛra ye sallallahu alaihi wasallam nin de ye mawludu yɛrɛ k'a fɔ k'a fɛti ka kɛ k'a fɔ a cérémonie ka kɛ a ɲɛnajɛ ka kɛ a wajibiw ka kɛ hakili jigin don ala kɛra la sallallahu alaihi wasallam parce que cɛ min kɛra sababu ye ka anw bɔ dibi la ka anw bila yeelen na n'o tigila mɔgɔ kelen ka bangeli wagati sera a bɛ ɲini mumini bɛɛ fɛ maa o maa ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam maa o maa kɛra silamɛ ye k'i ye mumini ye a bɛ ɲini fɛ ni mawulidi sera i k'i jija k'a ɲɛnamaya i ta ɲɛnamaya cogo la mais mɔgɔw de ma ɲɔgɔn faamuya kɛlɛ tɛ mawuludi ko la mankan t'a la dɔw ye mawuludu faamuya k'a fɔ anw tɛ mawuludi kɛ anw ka kira bonya ye min ye ala kira ka bon anw bolo cogoya min na sallallahu alaihi wasallam anw tɛna se k'ale ka bangeli ɲɛnamaya kɛ o ka bon anw ma dɔw y'a faamuya n'o hakilina ye bon o y'olu ka mawuludu kɛcogo de ye ɲina mawuludi yɛrɛ thème min tara mawuludu kɛyɔrɔ bɛɛ k'a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kuma o kan ala kira kun bɛ ka diɲɛ basigi cogo di anw ka jamana mago bɛ basigi la bi donc ko bɛɛ lajɛlen ka kuma basigi kan ani danaya ani ɲɔgɔn cɛ tabarikala an ka dugawu kɛ hali bi n'an bɔra yen nɔ kibaruya nasiratigɛ wɛrɛ la an bɛ taa mɔbitikaw fɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ hakilina dɔw taara yen nka den dɔw fɛ n'o bɛ tali kɛ kɛnɛ dɔw sigili la ka maaw lafaamuya kosɛbɛ ko dɔw taacogo la o dɔ ye k'a dɔn kɛnɛya tigilamaaw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye kosɛbɛ bɛɛ ni kelenya sabatili la sigidaladenw olu ni ɲɔgɔn cɛ minisiri min ɲɛsinnen don jamanadenw yɛrɛ ka fɔ ka bɛɛ ko ɲɛw ma n'o ye colonel major Ismail Wake ale tun bɛ baara dɔw don ni kɛnɛ kana na ina fɔ an ka kibaruya ɲina Musa Traoré ale b'a fɔ an ye cogo min na ka bɔ Mopti. Yano an bɛ groupe scolaire université la Mopti furakɛlikɛyɔrɔ bilala sen kan dɔgɔkun kelen kɔnɔ Mopti kominidenw ani gɛlɛya kɛra sababu ye ka maa minnu labɔ u sigiyɔrɔ la olu bɛna furakɛli sɔrɔ fu i n'a fɔ nin tɔnjɛkuludenw b'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogoya min na ni ale yɛrɛ sen bɛ furakɛli bolo dalu la. Bon baara kɔni ka ca parce que an bɛ lajɛli minnu kɛ an b'a bɛɛ de kɛ parce que médecine générale de don an bɛ banaw bɛɛ lajɛ o kɔfɛ parce que n'i ye kɛnɛya lajɛ san an fɛ yen nɔ spécialité de bɛ yen dɔw bɛ yen nɔ u b'a bɛɛ lajɛ dɔw bɛ ka baara ye ɲɛ furakɛli dɔrɔn de dɔw bɛ ɲin furakɛli dɔrɔn de. Ni sigida baara min filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye walasa sigida denw ka se k'u ka ɲɛnɛmaya kɛ kɛnɛya kɔnɔ wa a bɛna kɛ hakili jagabɔ sira fana ye ka se ka labɛnw sabati basigibaliya kɛra sababu ye ka minnu labɔ u sigiyɔrɔ la olu ka segin so boloda minisiri min ɲɛsinnen don cɛ labɛn koɲɛw ma ale bɛ seereya ni o ye. A ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ minnu ma o ye minnu tun ka sira ma bilen ni gɛlɛyaw lase yan tunu n'i ye tun k'an fila lajɛ k'i bɛna sabanan lajɛ u ka laɲini bɛ min fɔ a faamuyara kosɛbɛ o ye jumɛn ye u seginna kan fan fɛ jamana fɛn fɛn ka k'u ye a diyaraw ye a bonyana ma u b'a fo la fɛn fɛn bɛ ka k'u ye yan a diyaraw ye a bonyana ma u b'a fo la mɛ mun yɛrɛ ka d'u ye kosɛbɛ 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 o ye ka segin u ka sigidaw la jamana se ka fɛɛrɛ dɔ bɛ tigɛ pour que
ka kɛ o de y'u ka laɲini ye o ye jumɛn ye ka sécurité bila yen ka bɛn bila yen ka tila k'u dɛmɛ u bɛ baara minnu kɛ u ka se k'o lasɔrɔ. Tɔnjɛkulu ɲɛmɔgɔw ka fɔli la ni olu ni minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don cɛlabɛn koɲɛw ma n'olu tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka nin waleya ninnu kɛ u ka hakilina t'a la nin baara ninnu bɛna kɛ sababu ye ka bana caman furakɛ wa a bɛ kɛ sababu ye fana ka na ni bɛn ni basigi ye sigida denw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni kunnafoni di baara minnu bolodalen don a kɔnɔna na. A ko labɛnbagaw ka fɔli la hakilina tɛ u bɛna taa lawaleya jamana fan wɛrɛ walasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a ko ninnu ma. Ka bɔ Mopti ka jigin k'a dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ ale kun ka kibaruyaw la min bɛ tali kɛ ka kɛ ni kanabaliya ɲɔɲali min bɛ ɲɔnɔ mara la bi maa minnu bɛ yen n'olu ye ɲɔnɔ mara komini dugu in bɛ yen n'o ye Sirifila bondikaw ye olu kɔni ye jɛrɛ dɔ sigi Bamakɔ yan nɔ jɛrɛ mun na u ye hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ olu mun yɛrɛ fana ye ni marabolo maaw ye ni ma yan ko gɛlɛya bilen marabolo kan olu bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ walasa k'u ka dɛmɛ lase u ka sigida ma a ka kana bɛ se ka sabati cogoya min na Umaru Koyita kɛra ale ɲɛna. Lakanabaliya kɔni fanga bɛ ka bonya diɲɛ ma dogo don ka taa fɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na mɔgɔw fagali ka dɔw minɛ walima ka balo jeni o dekun de kɔni bɛ maa minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na wa a bɛ kɛ sababu ye maa dɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'u ka minɛnw cɛ ka bɔ u ka dugu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni o waleya ninnu ye fɛn min kɔni ye Sirifila Bundi ale komini den minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ olu farala ɲɔgɔn kan nin dimanche na walasa k'u miiri u kan ka mun de bila sen kan walasa ka nin yɔrɔ maaw dɛmɛ. An fɛ bi lakanabaliya sela hakɛ ma an ka sɛnɛkɛ foro malo a bɛ ka jeni a bɛ jeni a tɛ jeni su fɛ dɛ a bɛ jeni tile fɛ forotigiw yɛrɛ ɲɛna jatigɛ wale tigilamɔgɔw o bɛ na u b'an ka motow minɛ an na an ka baarakɛminɛnw fali wotoro ani moto kilitɛriw u b'u minɛ malogosi mansinw b'u jeni kɛlɛ sela hakɛ ma dugu yɛrɛ wulila la komi maa caman bɛ a kalama cogo min na. A dogolen tɛ marché la Sibi problème bɛɛ bɔra kalama déplacé fɛn fɛn bɛ Sibi a bɛ dirigé la vers notre commune précisément u bɛɛ bɛ Ndembu école la hali n'a fɔra école ka taa bi donc an ka bi réunion kun ye pour que an bɛ se ka dɛmɛ lase u ma cogo min na sinon k'a fɔ autorité t'a kalama effectivement autorité b'a kalama a bɛ se ka kɛ u b'u se la mais anw fana se ye mun ye parce que anw para minnu bɛ yen minnu ma lafiya an tɛ se ka lafiya o kun kɔnɔna na an ye ɲɔgɔn wele ka hakili jagabɔ kɛ insécurité min bɛ yen a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o ye kelen ye malo minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kungo kɔnɔ u sera ka ban u ma se ka kan u bɛ se ka kan ka na u gosi ka na n'u ye so kɔnɔ cogo min na o ye filanan ye sabanan ye déplacé minnu bɛ yen an bɛ se ka dɛmɛ k'u ma cogo min na. Don nataw la ni jɛkulu mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'u na se jɛkulu wɛrɛw ma minnu bɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na ka se ka olu dɛmɛ. Kunu an da tun sera ma min bɛ tali kɛ Mali ka furancɛrɔ fanga taabolo ko ɲɛw la diɲɛ selege naani ɲɛ jɔlen don an na min ye bamananw b'a fɔ ko ni fiɲɛ sera kɔlɔnna la k'o ye ji ta minɛ bannen ye an bɛ se k'a fɔ o kɛra CEDEAO maaw ta ye sabula Goodluck Jonathan ni k'a dɔn Kazi Buru ninnu bɛɛ lajɛlen cilen kɔ siɲɛ caman min ye CEDEAO maa ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Nana Addo Akufo ale yɛrɛ y'a kanu sa ka se ka bila cidenw yɛrɛ ɲɛ ale ka na ani Asimi ka jɛ ka kuma ani maa minnu sen bɛ Mali jɔli baaraw la ni waati ninnu na o kɔni hakili falenw bɛɛ lajɛlen kɛra kari don min ji ma ciya kosɛbɛ u seginna u taara an ka kibaruya ɲininaw fana tun b'a kɛnɛ kan hali ni y'a sɔrɔ ja dɔw sɔrɔli gɛlɛyar'u ma Amadu Jara ale y'a jeniyɔrɔ fɛn renouveau to a la an ka hakili jigin ka baara dɔw la. CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka ɲɛma n'o ye Nana Akufo Addo ye ale tun bɛ taamana Mali la walasa cogo min na ka se ka cikan lase min ye CEDEAO ɲɛmaa tɔw olu ka kumakan ye min yɛrɛ kɛra lajɛ sen fɛ septembre kalo tile 16 Akara n'o ye Ghana ye ni jamana ɲɛmaa in ka kunbɛli kɔ Mali la aéroport la Nana Akufo ani jamana ɲɛmaa olu kumana n'o ye colonel Asimi Goïta ye Kuluba o ka ɲɔgɔn in kɔnɔna na a ma sɔn k'a da don kuma minnu bɔla a kɔnɔ ka yɛrɛ k'a fɔ transition kuntala fɛn kana far'o kan wa ka se ka kalatɔw kɛ février kalo tile 27 san 2022 ninnu ye laɲini dɔw ye minnu bɔla CEDEAO jamana ɲɛmaaw yɔrɔ la u ka lajɛ sen fɛ.
walasa ka bɔ kibaruya ta ko fɔlɔ kɔnɔ an bɛ taa kucalakaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ jɛrɛ min bɛ yen n'u jɛra k'a sigi sikolonbakaw fɛ yen n'o bɛ kapala ale yɛrɛmarakafo kɔnɔ dugukoloko gɛlɛya minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Musa Danbele ale ni u ni ɲɔgɔn cɛ yen nɔ farikalakaw ka sigidaladenw fana ye sibirido jɛrɛ wɛrɛ sigi jɛrɛ min bɛ tali kɛ kibaruya dɔw dili kan o ko nasaratigɛw la Idrissa Diallo ale taara farikala a ye mun sɔrɔ an k'o lajɛ. Ni ɲɔgɔn dalajɛba in labɛnbagaw ka fɔla a kun de ye walasa ka se ka jamana ɲɛmaaw ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnena dugukoloko mankan min bɛ u ni sikolonbakaw cɛ. Wa lajɛla sigi kun ye min ye komi sikolonbakaw de nana ka na bi an ka dugukolo kan k'a sɔrɔ an ka cikɛla min b'an dugukolo la ni Musa Danbele ye k'o ka gɛn ba gɛn ka bɔ a ka foro la o ko Musa gɛn ka bɔ a ka foro la tuma min na o ye Musa wele Musa ko k'a ɲin'a fɛ k'a ka yɔrɔ bila dɔw y'a bila o kun na ko fanga ye nɔmarakɛyɔrɔ de ye dɔw y'u de bila o kun na o de kama mɔgɔ b'u ja fariya k'a tiɲɛ ye k'a to ye k'i tugu k'a taa ni ko ye fanga na walasa ka taa kɛ n ta ye ne bɛ wele kan min kɛ k'a ɲɛsin fanga ma fɔlɔ fanga ka jɔ a jɔyɔrɔ la. Hali n'a y'a sɔrɔ ko dusuw funtɛninnen de ɲɔgɔn kɔrɔ maa dɔw ye welewele da cogoya mun na bɛɛ ka ji k'i miirɔ wa u ye welewele da jamana gouvernement fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. n b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri nka sabali ka kɛ o taala ye ni sabalila i b'a sɔrɔ o sago bɛ sɔrɔ gɔlɔsi min bɔlen filɛ nin ye anw m'a budi bɔ o sara de y'a tigɛ ni sara ye kirisi k'a fɔ karisa e ta de ko ye a papiye filɛ nin ye a ma diya min na wajibi b'u ka nisɔngoya yira o an tɛ se k'o bali. Min ye Musa Danbele ye ni ale min ni jalaki boloŋɛnen ɲɛsinnen don a ma sikolonbakaw fɛ a ye ɲɛfɔliw kɛ. O yɔrɔ ye farakala de ta ye komini de wɛncina u ka jɛn n'a ye ko jamana jugew ma bi u kan u ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ a ɲɛma o sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔ fo u ye ojiforo ta ka na ojiforo minnu bolonɔ yera a la cour d'appel la avocat bɛ kiiri min na n'o kiiri tigɛra mɔgɔ bɛ n'i jɔ bilen ko bin kɛr'i kan i dannen bɛ i damana fanga wɛrɛ de la bɛna na mankan dɔ wuli yan o kuma na i taara ba kelen o kuma k'a dira mɔgɔ kelen ma a ma di mɔgɔ kelen ma dɛ a dira dugu de ma a dira farakala de ma anw y'a ye an ka gɔrɔsi b'an bolo. An bɛ waati min na i ko sisan min ye Mali ɲɛmaaw ye u welewele dalen don ka ɲɛsin u ma cogoya mun na u bɛ se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn telima sɔrɔ nin dugukoloko mankan na min bɛ sen na ni a bɛ taara san 10 na. Sanga bɛ na ni kelen o dafara nɛgɛ ɲɛ 7 kan ni waati in na Fanta Sumota kibaruya kunfɔlɔ tun bɛ tali kɛ nin na an bɛ taa ɲɛfɛ. An bɛ taga ɲɛfɛ i y'a fɔ cogoya min na nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 41 o ye sanga ye an bɛ Sori Ibrahim Diallo bisimila sanga min kɔnɔna la Sori bɛ Bamako fan jumɛn sɔgɔmaden na a ka jateminɛw ye jumɛnw ye tan ni ka segin bɛ cogo di anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Vincent Togo o bɛ na wele bila Sori ma a ka se ka an kunnafoniya tan ni ka segin kibaruyaw la.